I ye misali dɔ yira o san na bakɔrɔni i b'a dɔn bakɔrɔni n'i taara n'ale denbaya yɛrɛ bɛ sin ka kana fɔ ko bakɔrɔni sa fɔ ko ba ayiwa a bɛ faamuya ayiwa ayiwa i tɛ ɲɛfɔli kɛ maaw ka se k'o yɔrɔ in faamuya ba faga Badara i b'a dɔn fɛn naani bɛ yen a bɛɛ bɛ se ka faga lahiya la ɲaamɛ bɛ faga misi bɛ faga saga bɛ faga ba bɛ faga bon k'a fɔ ko nin ka fisa ni nin ye nin ka fisa ni nin ye o ye karamɔgɔ dɔw de ka kuma ye n'o tun tɛ hadisa yɛrɛ kumakan ye kɔ o de nana mangoya sigi ba kan quoi parce que o ran na o ye ba bila fo laban de la quoi o de y'a to ba ka ca anw fɛ yan voilà bon Mali kɔni na valeur ba ti ba la quoi valeur ba t'a la o de nana dɔ fara hali saga yɛrɛ sɔngɔ kan mais Badara n'u nana balotage kɛ o kɔrɔ ba sɔngɔ ni saga sɔngɔ n'u bɛɛ surunyara ɲɔgɔn na caman bɛ taga ba la o walima saga de sɔngɔ différence min b'a ni ba cɛ a bɛ 10,000 20,000 bɔ caman bɛ taga ba la caman bɛ t'a la mais ka to mɔgɔw kun na ko ba yɛrɛ de man ɲi lahiya la donc mɔgɔ caman b'a yɛrɛ sɛgɛn saga ɲinini na ka sɔrɔ a bɛ se ka ba faga a bɛ se ka faga bon sa yɔrɔ o ye dɔ fara saga sɔngɔ kan ka sagaw kɛ 40,000 50,000 50,000 e yɛrɛ misaliya dɔ de sa ko 100,000 bon i bɛ to lajɛli la tuma dɔ la i bɛ saga dɔ ye o kɛlen don ka sɛbɛn a kɔrɔ ko 15 millions n t'a dɔn publicité kan don wa sɛbɛn don wa ba sɛbɛn dɔ kɔrɔ ko 10 millions a mana kɛ mun ye o tigi de ta y'a ta ye mais ba dɔw bɛ yen hali sini olu tɛ tɛmɛ 7,000 kan o baw bɛ yen wala ba dɔw bɛ yen 8,000 10,000 ba bɛ yen i bɛ taa burusi kɔnɔna dɔ yɛrɛ la 6,000 5,000 o bɛ ba yɛrɛ sɔrɔ 5,000 ba bɛ ka feere e bɛ se k'a san k'a faga k'a kɛ lahiya ye e bɛ tila ka mɔgɔw wele k'a ɲa ma ko lahiya sɔngɔ tɛ n bolo a ka lahiya ci ma ka sɔrɔ ba bɛ yen jɔn y'a fɔ ko ba tɛ kɛ lahiya ye donc o Badara ba bɛ yen voilà i yɛrɛ k'i jija ɲinan ta n'i sera ka ba faga a bɛ fisaya a bɛ ɲɛ inchallah